Bi ye tarata ye, avril kalo tile 21 san 2026, ka kunnafoniya fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛɲi na, o ye Mali kunnafoni ka laɲini ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la, Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan. Aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi, an bɛ kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa ale ka kunnafonidilenw ye. Karidon, avril kalo tile 19 san 2026, kilomɛtiri 30 Seware masurumaya la, an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka jateminɛ kɔnɔna la, u taara bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan min senfɛ ni k'a filenkolon ci k'a dagakolon ci ani ka jatigɛwale tigilama tan caman bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na fo ka taa se u bolominɛw ma. Tɛnɛndon, avril kalo tile 20 san 2026, Kɔlɔkani, an ka faamaw ka kɛlɛkɛ pankurun ka jateminɛ kɔnɔna la, u ye jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ filenkolon ci k'a dagakolon ci ni ka dankari jatigɛwale tigilama 20 caman na fo ka taa se moto caman ma ani jatigɛwale tigilamaw ka taji dagayɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ni k'o filenkolon ci k'o dagakolon ci. État-major général des armées a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la fasojɔ baara la ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya. Banbaanciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka finitigilakaw b'u ɲini ka garan da u la. An bɛ taga Gundam. Tɔnka ni Gundam cɛ, maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw ka binkanni kɛra sababu ye ni ka dankari an ka finitigilaka fila ka ɲɛnamaya la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni finitigilaka kofɔlen fila ninnu ye, u tun bɛ ka bɔ camp de la ni k'u kunda dugu kɔnɔna kan ka taa sanni dɔw kɛ. O de kɛra sababu ye jatigɛwale tigilamaw ye dankari ni maa fila ninnu ka ɲɛnamaya la. Ka sanga ni kunun tɛnɛn avril kalo tile 20 san 2026, o bɛnna kunnafonidila Yusuf Sisoko ka kiiritigɛ ma yaasa ni ka fiɲɛ bɔ dani d'a ma. O wale in kɔni ma sabati. Hakilinajigin na, mars kalo tɛmɛnen san 2026, kunnafonidila Yusuf Sisoko ni journal Alternance ɲɛmɔgɔ don, ale jalakira k'a don kaso la k'a sababuya kɛ a ye Niger jamanakuntigi Abdramane Tiani ka kuma k'o nkalontigiya. Min senfɛ, Niger jamanakuntigi Abdramane Tiani y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi, ale ni Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamanakuntigi, ka taa se Benin jamanakuntigi ma Patrice Talon, ni a y'a jira k'a fɔ olu de kɛra sababu ye ka binkannikɛlaw kɔkɔrɔmadon ni ka bin Niger aéroport kan. Fɛn min ye kunnafonidila Yusuf Sisoko, ale y'a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ. O de kɛra sababu ye ni kunnafonidila Yusuf Sisoko ni a minɛna ka don kaso la. Mali la, a jirala k'a fɔ kalanso 2674 de datugulen don k'a sababu kɛ marifatigiw ka bagabagali ye. O waleya in kɛra sababu ye ni ka denmisɛn 700,000 ka kalanko ko o tiɲɛ ani ka nɔ bila ekɔlikaramɔgɔ 14,244 ka baara la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Segu mara la marisikalo tɛmɛnen, jateminɛw y'a jira k'a fɔ ekɔliso 511 o de datugula ka sanga ni Banjagara ta ye ekɔliso 485 o de datugulen don Banjagara mara la ani Tɔnbɔkutu ekɔliso 251 o datugulen don. Marisikalo tile 9 san 2026 tɛmɛnen, dugutɛnɛn 1 ani dugutɛnɛn 2 Kilasi naani kɔni datugula yen nɔ k'a sababuya kɛ marifatigiw ka bagabagaliw ye. Ka kɛɲɛ ni UNICEF ka fɔ ye, UNICEF y'a jira k'a fɔ san 2025 la, farafinna tilebinyanfan fɛ, kalanso 15,000 olu de datugulen don k'a sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw ka binkanniw ye. Bankas mara la karidon avril kalo tile 19 san 2026, kɛlɛ kɛra sababu ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila karidon avril kalo tile 19 san 2026, denbaya caman de seginna ka taa u ka sigida la. O hukumu kɔnɔna la, Bankas sigida ɲɛmaaw ye u bisimila ni kunbɛncogo ɲuman ye. An bɛ taga Mayina. Mayina, taji gɛlɛya kɛra sababu ye ni ka nɔ bila minɛn caman sɔngɔ yɛlɛli la. Fɛn min ye tulu bidɔn 20 litres ye, o min tun bɛ feere 3800, taji gɛlɛya kɛra sababu ye ni k'o feere 4200, ka sanga ni siman ye, o tɔni kelen min tun ye 19,000, taji gɛlɛya kɛra sababu ye ni ka o bila ka taa fo 21,000 na. O waleya in kɔni kɛra sababu ye ni ka jɔrɔna bila sannikɛla o la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin ye a kalo 3 de ye fɛn min ye Mayina tajisow ye, olu kɔni taji kɔni bannen don. O de hukumu kɔnɔna la, Mayinakaw bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma, u ka se ka dɛmɛ don u la tajiko la cogoya minnu na. An bɛ taga Burɛmu kunun tɛnɛn avril tile 20 san 2026, AMAP y'a jira k'a fɔ denmisɛn 3212 minnu si b'a ta kalo 0 ka taa se kalo 59 ma, ko baloko dɛsɛ bɛ olu de la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu na, maa 1310 olu de bɛ yen nɔ minnu ka baloko dɛsɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye ani an ka wolomasigi tabaw, Moritani jamana ye Mali dugu 11 de lakodɔn k'a jira k'a fɔ ni dugu kofɔlen ninnu ye Mali ta ye. Ka bɔ Goki ka se Katar, o bɛ bɛn kilomɛtiri 150 ma, i n'a fɔ Modibugu, Buli, Madina, Sege, o ni dugu camanw. Min senfɛ Moritani jamana y'a jira k'a fɔ ni dugu kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye Mali duguw de ye. OCS bolofara min bɛ Bakinɛ yan fan fɛ, ni a ɲɛmɔgɔya bɛ kapitɛni Dɛnba Tunkara bolo, sibiridon avril kalo tile 18 san 2026, a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da maa 2 kan, min senfɛ u ye tramadol 250 milligrammes paquet 150 fo ka taa se paquet 1500 ma. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, ni maa kofɔlen ninnu 2 kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan. Mali ni Laginɛ cɛ dancɛ dugu la, an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, kɛlɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Kɔlɛnda ale bɛ Laginɛ fɛ, fɛn min ye Danka o bɛ Mali dugu fɛ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na, kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa kelen bɔnɛ a ni la. Fɛn min ye Guinée sɔrɔdasiw ye, olu kɔni ye Chinois dɔw minɛ k'u datugu fo ka taa se Mali civil dɔw ma. An bɛ taga fait divers la, muso dɔ su yera chambre de passe la hôtel La Paix la ACI 2000 la. Sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ bolojankana de kɛra sababu ye ni ka dankari ni muso kofɔlen ka ɲɛnamaya la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni muso kofɔlen ye, yɛrɛ feerela de kun don. Nin ko in kɔni kɛra jumadon su fɛ avril kalo tile 17 k'a dugu jɛ sibiri la avril kalo tile 18 san 2026. An bɛ taga kɔkan kibaru la Nigeria. Nigeria kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw Boko Haram, olu ye laseli kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni k'a ɲɛsin Nigeria jamana ɲɛmaaw ma. Min senfɛ u y'a jira k'a fɔ tile 3 de b'u bolo yaasa u ka se ka dolari wari miliyɔn 3 n'a a kunkanfɛn sara. N'o o kɔni ma kɛ, u ka maa 400 kɔ minnu jasolen n'u bolo, u bɛna dankari ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw, nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la. Aw k'an bɛn don nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan. Ala ka bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamanaw kɔnɔna la.